Bamako silamɛya dɛmɛtɔn ani sababu ka fara ɲɔgɔn kuluba coordination des ansar du de Bamako ka sanga ni u ka baaraw bolodacogo ye u ye sigi berele dɔ kɛ Bangoni Jɛngɛnɛbugu la Cɛrifila misiriba kɔnɔ walasa ka se ka tɔndenw kuma ɲɔgɔnya janko ka se ka hakili fara bolo kɛnɛ u ye baarabaw la min sera ka danganamaya ani baaraba minnu bɛ hali bi n'o kan ka se ka danganamaya. Jalakɔrɔji yɛlɛmarakafo a sifinnakaw ka kuluba min bɛ conseil de Jalakɔrɔji ka sanga n'u ka baaraw bolodacogo ye u ye kɛnɛba dɔ labɛn yɛrɛ kime tɛmɛnen kɔfɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ u ka tɔndenw ye baarabaw la min sera ka kɛ u fɛ san kelen kɔnɔna na. Ninnu de ye anw donkan ye bi bamanankan kunnafoni kɔnɔna na kunnafoniya fara min kan ka wala aw ye bamanankan cɛɲi na sɔɔni. Ni sɛgɛn ni kɔlijugu kɛra sababu ka maa min fa siri juru la n'i y'i sigi k'a lajɛ e bɛ kɛ maa filanan sirita ye ka fara a kan nɛgɛ kaɲɛ 20 bɛ a kan Mali jamana fantan bɛɛ lajɛlen fɛ k'aw fo ka waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ɲɛkuma minnu sigi mɛ ka ɲɛmada Cɛrifila TV ja kan so fɛ jango ka se ka bɔ kunnasiri ani kunpana ka tɛmɛ kunnafoni jɛlen fɛ k'a fɔ bamanankan kunnafoni waati selen ye nin ye. Silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru Bamako kɔnɔ u ka fara ɲɔgɔn kuluba coordination des ansar du de Bamako ka sanga n'u ka baaraw bolodacogo ye u bɛ a kanu kalo saba ka sigi belebele dɔ kɛ o siratigɛ la o laada o timina o fɛ ka bɛn ni karidon février tile gale san 2026 ye Cɛrifila misiriba kɔnɔna na Bangoni Jɛngɛnɛbugu la sigi kun ye min ye o de ye ka se ka na hakili fɔlifɔliw kɛ ni tɔndenw ye madama ka se ka kulu in yɛrɛ a tɔndenw ta k'a yira tɔndenw bɛɛ lajɛlen na janko hali bi baara min kalifa mɛ o la dugawu ka se ka kɛ o ye kala donna k'a fɔ baara min yirifɔlen don a bonya ni karama yɛrɛ kunta mɛ ka di Mali silamɛtɔn ka fara ɲɔgɔn kan an b'o conseil islamique du Mali maa ɲɛmaaba an fana karamɔgɔ a Seydi Cherif Ousmane Haidara ma an ka jɛ ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ. Baarabaw la minnu danganamaya la ka ɲɛfɔli kɛ baara kura bolodaliw kan ka jama kunnafoni cikansaraw lahala kan ka coordination bureau k'o yira tɔndenw na o ni o ɲɔgɔnnaw de kɛra baaraw ye ɲɛfɔli kɛra minnu na ka sanga ni coordination des ansar du de Bamako u ka assemblée générale in baaraw ye. A sigila sengan ka bɛn ni mɛ kalo tile 4 san 2025 ye coordination des ansar du district de Bamako section sabado sous-section 19 comité 181 tɔnden 10,6 552 ka sanga ni coordination ɲɛmaaw ka laseliw ye jigiyaw bɛ yen. Ayiwa bi an kumana fɛn caman kan n'o y'an ka programme ye ni mɔgɔ kɔni bilala baara la i bɛna ni programme ye i kan ka se ka fɛn min kɛ hakilina minnu b'an fɛ ka kɛ ni Ala sɔnna an nana n'o programme ye k'o fɔ a diyara tɔnden ye a bɛnn'u ma k'u b'u seko bɛɛ kɛ fɛn fɛn bɛ baara in taa ɲɛ ni Ala sɔnna u b'a kɛ mais an ka point kelen bɛ yen o ka bon an bolo n'an ka point bɛɛ n'o ye an ka Doɲumana misiriba ye alhamdulilayi an b'Ala tanu a sera yɔrɔ bi an yɛrɛ ma sigi ni min ye nka a tɔ bɛ kɔfɛ an b'a daminɛ don min an tun ye 10 milliards de programme ye mais an bɛ don min na ko bi plan changera an nana souterrain k'a la sanfɛlaw an ye programme wɛrɛw k'a la bon bi an yɛrɛ t'a dɔn an bɛ daminɛ parce que million tan ko kuma ta milliard ko kuma tan tɛ yen bi tuguni a taara yɔrɔ jan ni Ala sɔnna plan changera o la o kɔni y'an ka sigi sen belebele yɛrɛ de ye o programme b'an bolo o baara bɛ 12 la su ni tile u bɛ baara la yen an bɛ Ala fo k'a barikada o kɔfɛ ka taa se an ka mawuludu programme ma ani an ka baara tɔ minnu bɛ yen ka fara ɲɔgɔn kan an y'o programme de di. Ka sanga ni silamɛya dɛmɛtɔn ani saro ɲɛjɔrɔw an fana karamɔgɔ a Seydi Cherif Ousmane Haidara ka kunkilennaw ye silamɛya dɛmɛtɔn ani saro bɛ cɛsiri ni wuli kajɔ de la dugu jɛgɛw 20 jango ka se ka ninkura fiyɛ alisilamɛ diinɛ ɲuman na ka sanga ni hinɛ ni makari carilen ɲɔgɔn cɛ a ka jaguna adamadenya yiriwali sabatili baaraw caman danganamayali o dokumu kɔnɔna na coordination kalen do a seko ni adama yɛrɛ ye min ye o baara la k'o danganamaya. A nisɔndiyara tɔndenw yɛrɛ bɔra kosɛbɛ yɛrɛ u ye misiri fara sanfɛlaw kuru kɔnɔnaw ala an bɛ yɔrɔ min na yan mɔgɔw bɛ fan bɛɛ a nisɔndiyara kosɛbɛ kɔni vraiment mɔgɔw bɔra ayiwa an bɛ ka min lakari fana a bɛnnen bɛ mɔgɔw ma an bɛ ka min lakari a bɛnnen bɛ mɔgɔw ma o y'an yɛrɛ nisɔndiya an nana ni programme minnu ye a bɛnna tɔndenw ma wa k'u b'an kɔ 100% wa an jigi b'a ka sini an bɛ se na fɛn kɛ min tɛ bita ɲɔgɔn na ɲɛmɔgɔ jigi ye kɔmɔgɔw de ye n'i ye fɛn f'u ye n'u y'a faamu ka jɛn n'a ye k'o baara kɛ o ye taa ni ye ɲɛ de ye ni Ala sɔnna an jigi b'a kan a bɛ kɛ wa an bɛ taa ɲɛ fana siga foyi t'a la inshallah. O nana ka caya ka sanga ni Bamako coordination ka nin sigi gale baaraw ye an balakaw silamɛya dɛmɛtɔn ani sarow kɔnɔ o ye u ka nisɔndiyaw yira ni ka laban k'a yira k'a fɔ olu jɔyɔrɔ ye min ye jango ka se ka nin hakilina ninnu kokɔrɔ don o na kɛ o fɛ. Diinɛ in baara fɛn o fɛn musolakaw de bɛ wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ hali n'i y'a jateminɛ tɔn yɛrɛ
mɔgɔw la musow ka ca ni an falakaw donc i b'a ye musolakaw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ wulikajɔw la misiri baaraw la n'a fɛn fɛn fɔra a tɛ fɔ musolakaw kɔ hali erreur yɛrɛ filɛ i yɛrɛ ɲɛ b'a la yɔrɔ bɛɛ dɛmɛyalen don an balakaw la alhamdulillah an bɛ ala fo ka barika dɔ la halisa ka wele bila an balakaw ma minnu ma kɛnɛ sɔrɔ k'u jija u ka na kɛnɛ in kan nafabaw de b'a la bari sabu ka da an ye layidu dɔ de ta ko an ni ka nafolo an bɛ nin diinɛ in dɛmɛ fo ka se an ka nanakili laban ma donc n'o sigiw kɛli kɔ a ka ca ala fɛ o ti layidu dafaba ye. nɛgɛ ɲɛ 17 sanga tan bɛ a kan mali silamɛtɔn ka fara ɲɔgɔn tɔnba o conseil islamique du mali ɲɛma an fana karamɔgɔ a seede sherif usman haidara ye misiriba lasɔrɔ a kunbɛla nusɔndiya farifoni ani muɲamuɲa kɔnɔ zikiri dumanw b'a la ka a bilasira a kɛlen ka kɔrɔfɔ ta zamzam yu nusɔndiyalen ye foli ta ka ɲɛsin silamɛya dɛmɛtɔn ani sarow mo ka sanga ni cɛsiri ni wulikajɔ ye min bɛ kɛ o fɛ dugujɛgɛ 20 janko manifiya ka se ka lafiya guna adamadenya kɛcogo ɲumanw ka sabati yiriwa kana manifiw ni ɲɔgɔn cɛ madama jamanaw kɔnɔna na ni ka laba alibi ka hakilina juguw kɛ alisilamɛ diinɛ ɲuman kan alisilamɛ diinɛ min sinsin bɛ hinɛ ni makari kan yafa ɲɔgɔnmaw ɲɔgɔn dɛmɛ ani kelenya waati damadama ka sɔrɔ ka ta ka kɛ daden ye janko ŋaniyaw ka se ka siri ka yira dali masa la jamajɛ duwaw dɔw ka sɔrɔ ka dansigi baaraw la. kɛnɛba dɔ labɛnna silamɛya dɛmɛtɔn anisaru musolakaw fɛ ka bɔ bamako section 2 ani kalabankoro section kɔnɔna na ka se ka na kɛ foli ani waleɲumandɔ kɛnɛba ye ka ta ka ɲɛsin silamɛya dɛmɛtɔn anisaru ni yɔrɔ fana karamɔgɔ a seyidu sherif usman haidara mɔ baara min ni a fɔtɔ don a kɛra o fɛ ka bɛn ni sibiri don janvier tile 31 sanba 2026 de ye bangɔni jangɛnɛ bugu la zamzam yo a ka kuru belebele in kɔnɔna na min baara yɛrɛ bonya ni kalanbɛlɛni kunta mɛ ka di a ma ni a kɛrɛfɛ maba caman yɛrɛ kɛnɛ lasɔrɔ Sherifla TV tɔgɔya la tamadon olu kun ye Fatumata Yaya Kane ani Abdulaye Sokodogo. Maa ɲuman caman ka wasa bi kɛ a fatulen kɔfɛ nka kaka kɔrɔba si an fa ko do Seyide Sherif Usman Madan Aidara an daba ma tɛ nin kɛ bɛɛ ye. Wasa ti tɛmɛ Zamzam yu ta in kan o de kama sanga ani waati a b'a jira ka kumakanw na k'a fɔ ko kanuba bɛɛ ka farali kan k'an daba ma wale ɲuman dɔn ka da ka a ye min kɛ ale ye a ɲɔgɔnna ka dɔgɔ wa an bɛ se k'a fɔ a ɲɔgɔnna kɛ man di yɛrɛ e ko an balakaw de ma kɛ Zamzam yu ka Bamakɔ sigi sababu ye o waatiw kun ka gɛlɛn kosɛbɛ olu de kɛra maa fɔlɔ ye fana k'u ka dɛmɛ bolo ta ka ɲɛsin basanden ɲɔgɔn sɔrɔ bali ma jɛ in ka ca ni san 40 ye bi Ansaru musolakaw minɛ dama jɛgɛn u bolo tile kelen sɔgɔmada kelen dɛmɛ tali la ka ɲɛsin farafina kunna woloma Seyide Sherif Usman Madani Aidara n'a bɔna sanumaw ni ye Ansaru musow ka wale ɲuman dɔn kɛnɛ ye. N'an y'an ka nabagaw bɛɛ lajɛlen fo nin kɛnɛ in ka ɲa an bɛ duwawu kɛ ka taa an ka banbagatɔw ye an ni mɔgɔ dɔw de tun bɛ nin kɛnɛ in sigi yan nɔ Ala y'u mininji dɔgɔya an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka yafaw ni silamɛsu bɛɛ lajɛlen ma. Baara ninnu bɛɛ lajɛlen daminɛ ni alikuranɛ sanuma kalanni de ye o kɔfɛ an ba sanuma layidutigi muɲu ni sabali musokɔrɔba Baayise Sangare ko musolakaw bɛɛ danga na nin kɛnɛ in kan u kun kɔrɔtalen don an balakaw ni Zamzam yu ka nin lajɛrɛ ni y'a ta k'a lajɛ a ti dɔwɛrɛ foyi laɲini wale ɲuman dɔn kɔ ka bɔ ni maa fila yɔrɔ la ka da ka kanu fila kuma don ani fana a kɛra waati kɛrɛnkɛrɛnnen Ansaru musokɔrɔbaw bolo maa minnu ni Zamzam yu jɛra sanjanko ka tasibilaw kɛ a ye kɛnɛ in kan. O kɔfɛ an b'a fo ka barika da ka waleɲuman dɔn ni bonya in Ala y'a kɔrɔta n'a ba ka muɲu n'a ka sabali ye k'a bonya diɲɛ bɛɛ tugura karamɔgɔ la diɲɛ bɛɛ y'a nafa sɔrɔ a ko musow a ye bonya in bɛ segin musow ma an bɛ min fɔ Ala ye an bɛ min kɛ Ala ye an t'a dɔn wallahi nisɔndiya min bɛ ne la bi nisɔndiya tɛ se ka mɔgɔ janya n'o tɛ karamɔgɔ Haidara ne tun bɛ taa sanfɛ ka taa barika da Ala ye ka Ala waleɲuman dɔn. N'a ma ɲa k'a fɔ ko cɛw ye musow sɔrɔ a la Surakata Salamanta a ye waleɲuman dɔn foli kɛ ka ɲɛsin an balakaw bɛɛ lajɛlen ma ka kanu kumaw ta ka ɲɛsin Zamzam yu ma tamani ɲɔgɔn sɔrɔ bali. K'an balakaw fo dan tuura a dira Ala fɛ an ba minnu bɛ yen ka se k'an karamɔgɔ dɛmɛ an b'a dira Ala fɛ Ala k'u cɛ kanu jidi Ala k'u cɛ kanu jidi Ala k'u kanbɛn u yɛrɛ damaw Ala k'u kanbɛn Ala k'u kanu don ɲɔgɔn na an balima ninnu Ala k'u yɛrɛ kanbɛn k'u kanu don ɲɔgɔn na Ala kana nafili dɔw cɛ karamɔgɔ an bɛ yafa ɲini fɛ diɲɛ bɛɛ tɔgɔ la i ka yafa Ala yɛrɛ jati kama
nka an b'an ka layiru kɔrɔkɔrɔya ansar cɛ kelen muso kelen b'a la ka dugukolo yɔrɔ o yɔrɔ diɲɛ bɛɛ tɔgɔ la karamɔgɔ an b'an ka layiru kɔrɔkɔrɔya ye an ni a n'an ka nafolo k'i dɛmɛ i k'ala ka diinɛ lase a ka di ye cogo min fo an ka taa fara ɲɔgɔn kan i mɔkɛ gɛrɛfɛ n'an ye janfa ala k'an ka janfa segin an ma. An bɛ se k'a fɔ baara ninnu daminɛna nɛgɛ ɲɛ 17 waatiw la ka d'a kan o waati kelen de la Coyi fɛn min ye Seyidi Sherif Usman Madani Aidara muɲu ni sabali ni majigin sirifikɛ a sɛnsɛra ka bɔ a ka du nɔrɔma in kɔnɔ k'an balakaw lasɔrɔ dɔnkili dumanw kulekanw nisɔndiyaw bonyara kosɛbɛ ka zamzamiyu sɛnsɛ ka du kɛnɛ kɔnɔ foliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ni a y'a sigiyɔrɔ sɔrɔ a ye kuma galama ta ni ka tasi bila kɛ ka ɲɛsin Ansaru musolakaw ma ka d'a kan an balaka ninnu layidutigiw don san 40 ani kɔ layidu talenw ale nin waati kelen na o layidu bɛ ka bɔ a sira fɛ u k'u bi ala makɔnɔ a kan a caman ye an dabama ka welew jaabi k'a daminɛ Mama Kulubali tɛnɛnw bɛ o la an taw tasi bila kɛra ka ɲɛsin Ansaru musolaka banbatɔw bɛɛ lajɛlen ma o ni Ayise ninnu jɛra nin kɛnɛ ninnu na ka tɛmɛ zamzamiw ye waleɲuman dɔn foli kɛ daba ninnu ye balolen ninnu ka duwawu kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma Seyidi Sherif Usman Madani Aidara a bɛ kɛ kɛnɛ o kɛnɛ kan i bɛ taa k'a sɔrɔ fɛn min ye Ansaru ka waleɲuman dɔn ye o kuma tɛ jɔ a fɛ a segir'o dakuruɲɛ in kan ka ɲɛsin Ansaru tɔnden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ko n'o yira a kɛnɛ in kan an balima kerecɛn la ka dɔ a ye Mustafa ka sira jɛlen minɛ zamzamiyu tɛgɛ kɔnɔ ni ka fara silamaw kan ka kɛ Mamadu mantu ɲuman ye an balaka Ansaru musow y'u kɔngɔ fa lajɛlifɛn caman na ka di zamzamiyu ma n'o fana kɛra wasa ye Seyidi Sherif Usman Madani Aidara a ma bɔ kuma kɔnɔ abada fo a k'a laɲini ko bɛɛ lajɛlen ka gɛrɛ ma la ni ma kuma ɲɔgɔnya miniti damadɔw ka don hadaraw kɔnɔ olu de kɛra kɛnɛ in na kumabaw ye ka to alibi bangoni jɛngɛnɛbugu la ka jɛ ka ɲɛmada dakuruɲa fitala nusuɲakanw na min sɔrɔla zamzamiyu fɛ ka lase kɛnɛba in kan ne ni aw an ka jɛ ka o ɲɛmada nin kɛnɛ in kan n'o ye an baw ka kɛnɛ n'o bɛnna le 31 premier mois 2026 an bɛ ala fo ka ala wale ɲuman dɔn ka ala barikada ka sɔli an ka kiraba ka Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam ka sɔli a so dunke sanumanw kan a n'a ka sahaba ɲumanw n'an bɔra yen kuma jan tɛ yen foyi tɛ yen musow ka ko la k'u fo kɔ k'u barikada k'u wale ɲuman dɔn silamɛya in dɛmɛni bi tɛ musow ka cɛsiri ye o la o ye kabini kunu kabini alakira ma ci kabini kira tɛmɛnenw na ni ye Nabila Isa lajɛ alayhi salam a ka baaraw kɛra cogo min na a dɛmɛbaw n'a tɔbɔtɔbaw kɛra musow de a belebelew ka na se an ka kiraba ma Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam muso dɔ de y'a bɔ gɛlɛya kɔnɔ ni ala ka jɛn ye n'o ye Sayyidatu Khadija ala ka jɛn b'a ma o kɔfɛ diinɛ sira ka musobaw de binna minnu ye layidu de alakira ma an bɛ sa i nɔfɛ n'o dɔ ye min fɔlɔ ni tora silamɛya nɔfɛ ale n'a cɛ a n'a den mais den ma sa mais Sumaya sara a cɛ sara mais muso in de fɔlɔ sara ala ka nin diinɛ dɛmɛni nɔfɛ mana ni an n'an baw sigira bi nin ye kɔrɔlen de ye kɔrɔkɔrɔlen de don hali n'a kun tɛ kɛ tan n'u kun nana garibukɛ fo u bɛ dɔnkili dumanw da wɛrɛw b'u dɔn an bɛɛ bɛ wɔsi hali ni karamɔgɔkɛ yɛrɛ t'i dɔn nka u kun b'u lamaga kosɛbɛ o kɛra Bagadaji Medinɛ Kura u sara bɛ ala bolo baara in daminɛna ye
n'u ka cɛsiri ye ni jija ye ni yɛrɛ di ye an ka musokɔrɔba kumana sisan kuma caman de b'a bolo a tɛ se k'a bɛɛ fɔ a kɛra ɲɛna o tɛ dɛ a yɛrɛ y'a kɛbaga dɔ de ye ni caman binna u n'u ka layidu taara mais caman balolen don u ka layidu b'u bolo cɛw ni musow a bɛɛ sara bɛ Ala bolo nin diinɛ in Ala de b'a dɛmɛ mais Ala t'i jigin k'a dɛmɛ dɛ Ala ka jɔn de bɛ wuli ka Ala ka diinɛ dɛmɛ mais Ansaru jamu an baw aw kan ka Ala fo Ala y'a bolo don aw ye aw de y'a Haidara sigi yan k'a to Bamakɔ yan mais Ala sɔnna k'a bolo don aw ye a kan ka Ala fo aw sababu la kumaya b'an bɛɛ bolo bi lahara Ala ɲɛkɔrɔ o tɛmɛna k'o de fɔ sisan n'i y'an Ansaru lajɛ fɛn fɔlɔ min ni Ala y'o wajibiya ko ikra a y'o de fɔ Alakira ye ko kalan fɛn bɛɛ bɛ kalan de kɔnɔ n'i kalanna i bɛ kɛ hɔrɔn n'i kalanna i b'i yɛrɛ dɔn n'i y'i yɛrɛ dɔn i bɛ Ala dɔn o kalanyɔrɔ an fɛ Mali dama kɔnɔ o mɛdɛrɛsa ne ma da la duguba bɛ yen ni lycée tɛ yɔrɔ min na Ansarudine bolo. Silamɛya dɛmɛtɔn Fédération Ansarudine Internationale ma ɲɛmaaw ka fara o ka cɛkɛdaw kulu maa dɔw kan o ye taara bonyana dɔw kɛ donɲumanakaw fɛ yen safo yɛrɛmarakafo kɔnɔna na tamakun ye min ye o de ye ka se ka taa o ɲɛda misiri belebele in kan min b'a la ka jɔ donɲumanakaw fɛ yen baara in kɛra o fɛ kabini karidon février tile gale sanba 2026 de ye Mali silamɛtɔn ka fara ɲɔgɔn tɔn o conseil islamique du Mali ma ɲɛma ale ka foro kɔnɔna na donɲumanakaw fɛ yen Tamadenw Sherifa TV tɔgɔ la Amadu Kamara Ibrahima Kulubali kɔrɔfɔ ye Fatumata Kaneta ye ni baara daminɛ k'a to cakɛlaw bolo a ka kan sanga ani waati i ka taa i ɲɛda baaraw cogoyaw kan o dɔ de daɲɛnamayalen ni ye min ni a bɛ deli ka kɛ silamɛya dɛmɛtɔn Ansar ɲɛmayaso fɛ Fédération Ansarudine Internationale baaraba min ni a n'u donna u bolo dɔɲumana dugukolo kan ni o de ye Sherifula misiriba baaraw ye o bɛ wele sanga ani waati ni ka taa u ɲɛda baara in lahalaw kan mun kan ka kɛ hali bi mun b'a jɛ a tɔ tora mun ye an b'a la fo k'Ala barika la k'Ala waleɲuman lɔn Ala min bi yira an na ka foli fɔlɔ an karamɔgɔ yɛrɛ la Seyid Seydou Ousmane Madani Haidara an b'a fɔ a n'a bɔnnaw bɛɛ ka dugawu k'u ye sijan ni kɛnɛya ni lafiya Ala k'a d'u ma bi an bɛ donɲumana yan ka sababuya kɛ misiri visite ye Ala sɔnna conseil d'administration tun bɛ sen kan conseil d'administration nɔgɔyara bi wula in na donc bureau a décidé ka na an ɲɛ la misiri kan n'o ye baara an ka baara min bɛ sen na bi vraiment an b'a la fo k'Ala barika la k'Ala waleɲuman lɔn ka techniciens fo ka ingénieurs fo ka baarakɛla bɛɛ fo ka nabaga bɛɛ lajɛlen fo vraiment misiri an bɔra yan kalo 3 tɛmɛnen ani an nani ka na bi an nana sɔrɔ baara caman de kɛra la donc ola an bɛ min ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ o le ye wulikalo ni cɛsiri ye ka bureau national bɛɛ fo jamana 40 na bɛɛ kɛlen bɛ ka seko kɛ pour que ni misiri ni ka se ka lɔ an bɛ min ɲini bɛɛ fɛ jamanaw fɛ ni misiri ni fo ka teliya ka ban joona joona bɛɛ ka seko kɛra a ka se ka ban walasa laɲini minnu baara an ka baara nataw ra an ka se ka olu daminɛ wala vraiment an b'a la fo baara bɛ yɔrɔ min na bi ingénieurs y'a yira an na k'a fɔ baara baba ninnu cɛma a bɛ 70 sigida ra a bɛ 72 la bi min sera ka kɛ baara yɛrɛ la vraiment nisɔndiyara an b'a deli Ala fɛ baara Ala ka ɲuman ban hɛrɛ la donɲumana misiriba in jɔli baara bɛ maa min bolo ni a ɲɛdɔn bɛ a la u ko a ma ko ingénieur ko baaraw taabolow ka ɲi wa ɲɛta bɛ a ko la ni nisɔndiyaw ye an ka projet in ba in kɔnɔ baara sigiyɔrɔma 70 b'a kɔnɔ donc n'o fɔlɔ ye misiri yɛrɛ ye
misiri in kɔfɛ an bɛna bibliothèque fana kɛ o kɔfɛ an bɛna gradien fana kɛ o ye espace événement ye mais pour le moment min daminɛna o de ye misiri ye o de fana ka bon ni tɔw bɛɛ ye misiri fana baara an y'a tilan phase ba 3 kɔnɔ a phase ba fɔlɔ an b'a fɔ o de ma ko gros œuvre filanan o ye finition ye sabanan o ye équipement ye pour le moment an bɛ phase gros œuvre de la gros œuvre in na an bɛ 72% na o baara kɔnɔ donc n'ala sɔnna ma an ye sous-sol kɛ ka ban an ye rez-de-chaussée kɛ ka ban gros œuvre la étage fana kogo ni poteau bɛɛ kɛra a dali fana birila bi fo 30% ɲɔgɔnna la donc an bɛna o dali de ban sisan ka mirabu ninnu kɛ mirabu ba 2 ani mangani 2 ani ka bugu belebele ninnu fana baara daminɛ o ye bugu belebele 2 ani mangani 4 an filɛ dolimana an ka misiri la nka bi visite a guna fɛn dɔ de la ni o ye kalo 3 conseil d'administration bɛ fara ɲɔgɔn kan ka na hakilinaw boli baara tɛmɛnenw ani baara ɲɛbilaw la o baara o de réunion sera a kuncɛyɔrɔ la donc an nana a kuncɛ chantier la k'a lajɛ vraiment physiquement baara bɛ niveau min na ani min kɛra ani minnu kan ka kɛ o cadre kɔnɔna la e yɛrɛ baara bɛ niveau min na technicien bɔra k'a bɛɛ lajɛlen jaabi u ko gros œuvre la an bɛ fɔ 72% na o tɛ se ka kɛ musaka kɔ o la an kɔni an bɛ wele de da ansaru bɛɛ ma ani ansaru kanubaga bɛɛ lajɛlen ma kanu Haidara kanubaga bɛɛ lajɛlen ma baara in sera niveau min na sisan a sera wari bɔyɔrɔ de ma donc ansaru bɛ jamana 40 fɛn o fɛn la bɛɛ lajɛlen ka nin ko in kɛ i ni kan ko ye sabula an karamɔgɔ ni o ye Cherif Usman Madani Haidara ye a ni kan ko dɔ ye ni misiri in banni ye bi donc n'a sera nin yɔrɔ in ma o kuma a ka kan an ansaru ɲɛmɔgɔw an ka kuma kɔmɔgɔw fɛ vraiment bɛɛ bɛ se ka i ka cinkanw bɔ cogoya min na wari ninnu bɛ se ka baarakɛyɔrɔ lasɔrɔ cogo min na pour que baara in bɛ se ka don parce que an bɛ o niveau de la o weleda de b'an bolo sisan ka se ansaru bɛɛ lajɛlen ma cɛ ani muso a n'a kanubaga bɛɛ lajɛlen o kana ni musaka ye an mago b'o de la sisan inchallah merci ala k'a ɲɛ ka da amina i ni ce sila hakililajigila an b'a jira aw la k'a fɔ nin ladala baara min ni a lawaleyalen nin ye silamɛya dɛmɛtɔn ansar ɲɛmayaso fɛ fédération ansardine international la baara jateminɛ dɔɲumanan mesiriba ni o ye a supervision ye safo commune kɔnɔ a hakilina taba ye u yɛrɛw ye ka daa kan a kɛra n yɛrɛ ɲɛɲɛna ka fisa a lakali i ye ni yɛrɛ wulila ka t'i ɲɛda baara lahalaw kan min b'a jɛ i n'o dɔn ɲɛmayaso ka o min ɲɛnamayalen ye nin ye a kɛra ni silamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛ jɔyɔrɔ ka yamaruw ye an fana an karamɔgɔ Seyidi Cherif Usman Madani Aidara a jabala la Bangoni jangine bugu la Mali silamɛtɔn ka fara ɲɔgɔn tɔn b'o conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmaw ka jɛkuluba groupement de leader spirituel musulman du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɔgɔn fana an karamɔgɔ a Seyidi Cherif Usman Madani Aidara a ye bisimilali kɛ silamɛya dɛmɛtɔn ansaru tɔndenw dɔw la ka bɔ ɲɔnɔ baara in kɛra ka bɛn ni janvier kalo tile 19 tɛmɛnen de ye a dagayɔrɔ la Bangoni jangine bugu la Alhamidu Badini ale bɛ ɲɛfɔli kɛ taama in kun kan ni jamakulu ye alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru tɔndenw ye ka bɔ ɲɔnɔ ni k'u kunda Bamako kan Bangoni jangine bugu la nakun o tɛ dɔwɛrɛ ye ka n'u ɲɛ da nɔrɔtigi kan alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement de leaders spirituels musulmans du Mali ɲɛmaba an fana karamɔgɔ a Seyidi Cherif Usman Madani Aidara kana duwawu ɲini a fɛ haminakow la ni ka ban ka duwawu kɛ a yɛrɛ ye alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ ala fo ka ala barikada ka ala waleɲuman dɔn ala min sɔnna su in na ka anw ni karamɔgɔ sigi kɛnɛ kelen kan an b'o ala fo ka barikada ka deli ala fɛ karamɔgɔ ye ala k'an ɲɛ mɛn la karamɔgɔ kɛra anw ma ɲɛmɔgɔ ɲuman ye arabi ala k'an k'a ma kɔmɔgɔ ɲuman ye ala k'an k'a ma hasidi ye balimakɛ anw bɔra ɲɔnɔ bi k'an kunda Bamako kan an mana foyi la fo ala ko kira ko kɔ an mana foyi la ka n'an ɲɛ da an karamɔgɔ kan k'a ɲɛnafin bɔ an na karamɔgɔ min n'a yele n'a bi mɔgɔ ka diɲɛ dilan k'i ka lahara dilan an nana o karamɔgɔ de lajɛ karamɔgɔ min n'a yele n'a b'i dusukun nɔrɔ ka diɲɛ ɲɛ k'i ka lahara ɲɛ o sababu de anw se yan bi ka na an ɲɛ da o karamɔgɔ kan karamɔgɔ ye dan t'a la an tɛ se k'a fo an tɛ se ka karamɔgɔ fo ka se a dan na an bɛ dɔɔnin de fɔ a la o sababu de an se yan nɔ an mɔgɔ min bɔra ɲɔnɔ ka na a bɛ se mɔgɔ 30 ma mɔgɔ 30 in na komini 5 mɔgɔ de kan ka fara ɲɔnɔ komini urbaine kan Dɔgɔfili b'a la
komini kala sigida b'a la togodilako b'a la siribula bondi b'a la olu de ɲɔgɔn sɔrɔ ni su in na ka na an ɲɛda karamɔgɔ kan. Nisɔndiya ani muyamuya kɔnɔna na o ɲɛdalen karamɔgɔ kan alisilamaya dɛmɛtɔn Ansaru tɔndenw ka bɔ ɲɔnɔ o y'u ka layidu kan n'u ka kanu kurakuraya k'a ɲɛsin Mali alisilamɛ diinɛ soba au Conseil islamique du Mali ɲɛmaaba ma an fana karamɔgɔ a Seyid Sherif Ousmane Madani Aidara a n'a bɔnnaw ka duwawu caman kɛ si ani kɛnɛya la hakaja jamana in a basigi n'a kɔlɔsuma na. A ka d'anw ye Ala diɲɛ don o don da an kana an jɔ ka nin karamɔgɔ in lajɛ n'an m'o sɔrɔ a ka d'an ye kalo o kalo an ka nin karamɔgɔ in ɲɛnafin bɔ an na n'an m'o sɔrɔ a ka d'an ye san o san an ka na nin karamɔgɔ in kana ɲɛnafin bɔ an na o sababu de ye anw si yan n'an ma karamɔgɔ ye an ni tɛ lafiya n'an ma karamɔgɔ ye an ka foyi tɛ ɲɛnabɔ karamɔgɔ de ye an ka diɲɛ dilan k'an ka lahara dilan karamɔgɔ de ye Ala jira an na ka kira jira an na o de kama karamɔgɔ ye anw t'a sara sɔrɔ dɛ min min fo i ye k'a ɲini Ala fɛ maa o ma se a yɛrɛ se yan Ala ka k'a bɛɛ ma alijinɛ ye an karamɔgɔ ye Ala k'a ɲɛ mɛn a la Ala k'a ɲɛ mɛn karamɔgɔ in na karamɔgɔ ka denbaya Ala ka k'a sago ye o de kama a b'a fɔ anw ɲɛna n'an sigira yɔrɔ o yɔrɔ an ka duwawu kɛ jamana ye o karamɔgɔ ka layidu kan labatuli ma jamana in an bɛ duwawu kɛ jamana ye jamana in Ala ka kolosuma Ala ka kolosuma Ala ka boca jugu la hɛrɛ Ala ka kan karamɔgɔ ye batiriw chargera f'u bɛ ni ka pɛrɛn wa an t'a fɛ ka taa yɛrɛ koyi an kɔni ni karamɔgɔ b'a fɔ taasa i ta tigɛ bɔra an na anw de taa koyi an kɔni bɛ yan nɔ fo fini bɔ fo nɛrɛ bɔ Ala sago i sago tibana so kama sallallahu alaihi wasallam. Alisilamaya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛ jɔyɔrɔ an fana karamɔgɔ Seyid Sherif Ousmane Madani Aidara a nisɔndiyalen kuma ta ka wale ɲuman dɔn ani bonyamasegin foli kɛ ni k'a ɲɛsin nabaw ma segin a baaraw sɔrɔla ka kun cɛ ni duwawu ta ye. وقت حاجاتنا واهدنا جميعا الى صراطك المستقيم عليك توكلنا وانت حسبنا نعم المولى نعم النصير غفرانك ربنا واليك المصير صل سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Jalakɔrɔji yɛrɛ mara ka fɔ a sifinnakaw ka kulu belebele min bɛ Conseil communal de la jeunesse ka se ni u ka baaraw sigi cogo ni a bolodacogo ye o ye kɛnɛba dɔ labɛn yɛrɛ kɛmɛ tɛmɛnen kɔfɛ o labana ka ɲɛfɔli kɛ ɲɔgɔn ye baarabaw la min sera ka danganamaya o fɛ san kelen tɛmɛnen kɔnɔna na ka ladɔnniya k'a fɔ baara in kɛra o fɛ ka bɛn ni sibirido janvier kalo tile 31 san 2026 de ye min baaraw siriya la jamana ɲɛmaaw ka nɔrɔ bila yɛrɛmara k'a fɔ ɲɛmaayaso ladala dugutigiw ani diinɛ ɲɛmaaw fɛ Lala Kuyate ale bɛ ɲɛfɔli kɛ a ko kunkan. Nin kɛnɛ in sigili o kun de Jalakɔrɔji a sifinnakaw ka kulu bolo ka se ka na walawalali kɛ u ka san tɛmɛnen baarakɛlenw kan yaasa u bɛ se ka jateminɛ kɛ u ka baara bolodalen nataw olu kan. O fana kɔfɛ kɛnɛ in sigi kunba dɔ fana ye ka tasibila ani waleɲumandɔn kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin maaw ma minnu y'u dɛmɛ u ka nin san kelen baara kɔnɔna na yaasa u bɛ se ka wasa ani karama sɔrɔ a la cogoya min na. Bi an nisɔnkadi an bɛ kɛnɛ min kan o de ye an ka bureau san 3 de don nka an ye san kelen sɔrɔ o san kelen baara minnu kɛra an sera ka maaw wele ka na o da maaw tulo kan musaka min sɔrɔla ani maa minnu fana kɛra sababu ye ka se k'an dɛmɛ ka se ka jɔnjɔn di u ma donc n'i y'a ta k'a lajɛ an ye mɔgɔ caman an ye cadeau di caman ma wa fana an ka bilan présenté an yira maaw la k'a fɔ san tɛmɛnen an sera ka musaka min sɔrɔ a bɛ taa sefa wari $8,000 a n'a kunkanfɛn musaka minnu sera ka kɛ o la n'o ye dépenses ye o bɛ taa sefa wari $8,000 ani $120,000 ani dɔɔni maintenant dɔɔni o b'an ka kɛsi kɔnɔ donc laɲini kɔni min bɛ n'an b'o kɛ sifinnakaw ani Jalakɔrɔ ka bɛn o ye k'a fɔ hali bi an k'an bolo di ɲɔgɔn parce que mɔgɔ kelen tɛ se ka baara kɛ n'i ko jama i ko taaɲɛ n'i ko jama i ko tubabu ko i ko progrès. U kelen ka walawalali kɛ u ka san tɛmɛnen baarakɛlenw na o yɛrɛ kɛra wasaba ye ani nisɔndiya koba sigida ɲɛmaaw bolo minnu tun bɛ nin kɛnɛ in yɛrɛ kan. Olu fana ye wele kɛ ka ɲɛsin hali bi Jalakɔrɔji sifinnakaw ka kuluba ma k'u ka to ni sira ɲumanba in ka barika da kan ko nin ye waleya ye min bɛna kɛ sababu ye Jalakɔrɔji commune a bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogoya min na. Bi an bɔra ka Jalakɔrɔji sifinnakaw k'u ka san kelen bilan ko lamɛn bilan mun fɔra ɲɛna an ko o bɛ mɔgɔ nimisi wasa sabu a kɛra sababu ye u ka baara caman u ye baara minnu boloda u ye caman réaliser an ka kaburu ko b'o la
ani an ka brigade territoriale o sera ka bagasablu lafa ka di olu ma ani baara wɛrɛ caman u ye minnu kɛ an y'a f'u ɲɛna fana u k'u cɛsiri u ye mun kɛ ɲina san wɛrɛ u ka tɛmɛ o jamana kan u ka baara wɛrɛ boloda mun bɛ kɛ nafa ye k'a ɲɛsin an ka sigida ma o kɔfɛ an ye ladilikan sama an ka dugutilakaw ma ani an ka société civile mɔgɔw pour que an ka fara ɲɔgɔn kan halisa Jalakɔrɔji bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an ka se ka bɔ kɔnɔ an ka se ka na ni hɛrɛ ye Jalakɔrɔji ani Mali fan bɛɛ lajɛlen na. Kɛnɛ in sigili baaraw senfɛ jɔnjɔnw dira kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jalakɔrɔji sifinnakaw ka kulu u dɛmɛbaajɛkulu caman ma minnu yɛrɛ kɛra sababu ye u ka nin baara ninnu ka se ka jaabi ɲumanw di bi. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kɛnɛ in tun seriyalen don dugutigiw, laadalatigiw, musojɛkuluw fo ka taa se ɲamakalaw ka jɛkuluw ma minnu bɛ Jalakɔrɔji commune kɔnɔna na o n'a ɲɔgɔnna caman wɛrɛw. N'a ma ɲa k'a fɔ maninfin tanidon bɛɛ lajɛlen man ka bila kɛ i fato don kɔnɔ o siratigɛ la jɛkulu min sigilen bɛ ni o kɔ ma mouvement sigida event a ye kɛnɛba dɔ labɛn min kɔnɔna na a ye a kanu ka waleɲuman dɔn ni ka o yakubaya k'a ta k'o ɲɛsin maaw ma minnu jɔra ka bon kosɛbɛ sigida a yiriwale la baara in bɛ nɔfɛtigi ko min na o de ye 20 janvier hali bi o ɲɛnamayali ye baara in a kɛra o fɛ ka bɛn ni sibiri don janvier tile 31 sanba 2026 de ye Jelibugu o miiri kuru belebele in kɔnɔna na Baba Keita ale y'a seereya a bɛ lakari Kadija Traoré fɛ. Ni lajɛrɛ in n'o ye bonyamasegi ye ka kɛ Mali golomasiri tabaw ma ni ka bɔ mouvement event maaw yɔrɔ o min senfɛ u ye jɔnjɔn di maa cɛsirilen caman ma Jelibugu commune kɔnɔna na ka sanga n'u ka wulikajɔ a n'u ka cɛsiri ye fasoko la. Awa ne nisɔndiyalen don nisɔndiya dan bari min ye k'a fɔ ko sigida la comme Jelibugu ka mɔgɔw wele ka jɔnjɔn d'u ma parce que hakili jiginna k'a fɔ ko ninnu ye fɛn kɛ u sigida la min ni tanuni ka kan ni min ni barikada kan min ni waleɲumandɔn ka kan o fata ka taa bɛn an ka armée ka fɛti ma bɛɛ b'a dɔn bi armée bɛ degun min kɔnɔ mais armée bɛ cɛsiri min na pour que ka Mali lafiya donc ni mɔgɔ mɔgɔ miirila k'a fɔ ko i kan ka an ka armée magnifier surtout que o ka kɛ ni jɔnjɔn dili ye donc an b'a fɔ ko tare o kosɛbɛ. Mamun garizige duna ni waleɲumandɔn jɔnjɔn in na u y'u ka nimisi wasaw da kɛnɛ kan. I b'a ye k'a fɔ ko nin bɛ dɔ fara an ka cɛsiri de kan nin bɛ dɔ fara wulikajɔ de kan et puis courage tɛ mɔgɔ minnu fana la ka sigida baara kɛ i b'a ye olu fana bɛ wuli ka cɛsiri ni fɛnw kɛ pour que baara bɛ se ka ɲɛ cogoya min na sigida kɔnɔ halisa. A kɛla wagati kɛrɛnkɛrɛnnen ye sigida event maaw bolo ni k'u ka laɲiniw fɛsɛfɛsɛ. Donc nisɔndiya min bɛ na fɔlɔ ka da kan an y'a kɛ 20 janvier o mun kɔnɔna na n'o y'an ka sɔrɔsɔgɔ yɛlɛmahɔrɔnya ta don ye festivité ye bilala okumu de kɔnɔ ka wele bila mɔgɔw ma ka attestation ta ka d'u ma ani ka médaille ta ka d'u ma walasa ka se k'u encourager u ka baaraw la an ye mɔgɔ caman ta maa minnu bɛ baara caman kɛ ni i ka wulikɛcogo fanga ka bon communauté kɔnɔ ani ka cɛsiri fanga ka bon ani i bɛ baara da mun na ni a kanu bɛ dusukun na ka fɛn ta ka d'i ma fɔlɔ yanni jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ka wele bila i ma fɔlɔ donc ne ka agence de communication an y'a ta ka di mɔgɔw ma k'u encourager. 20 janvier n'ale bɛ Mali golomasiri tabaw olu ka ɲɛnajɛ ko fɔ o min bɛ ɲɛnamaya jamanadenw fɛ ni ka kɛ bonyamasegi ye ka ɲɛsin Mali kɛlɛkɛ cɛfarinw ma ka sanga n'u ka wulikajɔ a n'u ka cɛsiri fasoko la. An bɛ bɔ Mali jamana kɔnɔna na dancɛw sigalen kɔfɛ ka taa bisula minɛ Guinée équatoriale kaw fɛ ka sanga ni a ka munumunu salo ye min b'a la ka kɛ a fɛ ka ɲɛsin alisamɛ diinɛ ɲuman yiriwali ma alisamɛ diinɛ min ko hinɛ ni Makari a Seydi Sheriff Ahmed Tidiane Haidara a ye munumunu salo kɛ Malabo ni o ye Guinée équatoriale o yɔrɔ sahalen dɔw la ka wula donna k'a fɔ munumunu salo in a kɛra sababu Sherifukɛ ni a taamaɲɔgɔnw bolo somɔgɔ sama ka se sɔrɔ o fɛ. Kadija Traoré alibi a bɛ ɲɛfɔli kɛ munumunu salo in kan. Seydi Sheriff Ahmed Tidiane Haidara n'a ka taamadenw y'u kunda Guinée équatoriale parc national kan ni ka taa u ɲɛ damun ta ni yɔrɔ dagabanaba in na ani Guinée équatoriale kaw ka jamana musokuntigi fɔlɔ ale fɛnɛ ka parki la yɔrɔ mun na fɛn caman lasagonnen don o min bɛ Guinée équatoriale kaw olu ka wulikajɔ a n'u ka cɛsiri jira u ka jamana fɛn kɔrɔlenw a n'a masirimafɛnw latangali jira fɛn min ye Seydi Sheriff Ahmed Tidiane Haidara ale ka taamadenw ye u nisɔndiya y'u ka nimisi wasa jira ni ka taa nin taama belebele ɲɛnamaya ni zamzami y'u den walasa a bɛ se ka a ɲɛ damun ta Guinée équatoriale dagabana yɔrɔ ninnu na. Bon visite an y'a daminɛ parc national la Malabo parc national bon an bɔra yen an taara Luba an tɛmɛna Luba fɛ ka taa Riyaba an taara Riyaba jamanatigi muso ka cour dɔ bɛ yen fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ
Il a une plage artificielle, a bɛ baganw mara yen, a bɛ fɛnw mara yen. An bɔra yen, an taara Moka ka yɛlɛ kuluba in, Malabo kuluba ɲɛ bɛ min na ni. An taara fo kulu in dan na bi, ka taa ni serifukɛ ye fo kulu in dan na. C'est à peu près 3300 et quelques altitude. Kulu in janya, an taara fo yen bi, ka taa yɔrɔ bɛɛ yira la, vraiment. A nanen an taara ka taa Malabo yɔrɔ ɲɛnɛma caman de yira la. La wala an segmentɔ de filɛ nin sisan ka bɔ yen ni ka sɔrɔ ka tɛmɛ Sipopo fɛ sirifukɛ an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka sijan ani kɛnɛya ani wasa Ala k'o di an n'a dɔgɔninw bɛɛ lajɛlen ma ani an fa n'a ɲɛ jɔyɔrɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara ale min fɛnɛ kɛra nin bɛɛ lajɛlen sababu ɲuman ye sijan ni kɛnɛya bɛ Ala bolo Ala k'a di an n'u bɛɛ lajɛlen ma. Min ka bon n'a bɛɛ ye an ka sirifukɛ yɛrɛ nisɔndiyara n'o ye Seydi Sherif Ahmad Tidiane Haidara ye ni maa o maa yaalala ka yɔrɔ yira ninnu na yɔrɔ min b'u nisɔndiya i bɛ barajiba sɔrɔ. N'u nisɔndiyara Ala kira bɛ nisɔndiya n'u nisɔngoyara Ala kira bɛ nisɔngoya Fatima mɔdenw minnu bɛ dugukolo sanfɛ bi ni tɛgɛ sin yɔrɔ bi u la kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ye Seydi Usman Madani Haidara ka du ye donc an yaalala sirifukɛ nisɔn ka diya Ala kira ka nisɔndiya Ala ka nisɔndiya an yɛrɛ kɔrɔ yaala kun. Fɛn min ye baya karamɔgɔ denbaya karamɔgɔ a Seydi Sherif Ahmed Tidiane Haidara ye a yɛrɛ a ka nisɔndiyaw da kɛnɛ kan ka sanga ni visite ye nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na. Bi ani Jamiyatu Ansarudine Islami bɛ ɲɔgɔn fɛ Guinée équatoriale kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka fɔ b'a la min bɛ wele Malabo an bɛ visite min na o ye ka dugu yɛrɛ de dɔn ka jamana dɔn o ye souvenir dɔ ye min bɛ to kunkolo yɛrɛ la k'a fɔ n bɔra nin jamana in kɔnɔ n ye nin y'a kɔnɔ n ye nin y'a kɔnɔ o la nin ye o daminɛ yɛrɛ ye bi ni o de ye ka visite yɛrɛ fɔlɔ u ka parc national la et puis an donna kɔnɔ an y'a dɔn k'a fɔ parc in fɛnɛ parc belebeleba don. Mobili yɛrɛ bolila kɔnɔ cogo min ka yɔrɔ minnu boli et puis yɔrɔ caman b'a la komi fɛnw bɛɛ taara jaw la an b'a dɔn o bɛna seereya o la k'a dɔn an ye wulikajɔ fɔlɔ yɔrɔ min na o de ye yan ye an bɛna continuer a tɔ de fɛ inchallah. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ don a Seydi Sherif Ahmed Tidiane Haidara ale ka wulikajɔ diinɛ laseli la Guinée équatoriale jamana kɔnɔ san 2026 kɔnɔna na. Ka to hali bi Guinée équatoriale kaw fɛ n'a ma ɲa k'a fɔ a ka munumunu salo a kulu sera cɛncɛn ma sirifukɛ sɛgɛnbali sirifukɛ sɛgɛnnafiɲɛ bɔbali bani ka wulokasigi baya karamɔgɔ de baya machine a labanna ka ɲɛfɔli kɛ taama in yɛrɛ a kunkɔrɔtaw la ani nimisiwasa min sɔrɔla a yɛrɛ fɛ ne ni aw an ka jɛ ka dɔn lajɛ o la. Bi an nisɔndiyalen don an bɛ Bata dugu kɔnɔ hali bi Guinée équatoriale la o tagama don Ala sɔnna an nana Bata yan nin ye an juma filanan de depuis alamisa tɛmɛnen an ɲuman donna yan an ye juma tɛmɛnen seli yan juma fɔlɔ selila o kɔfɛ de mawulidu o sigiba o tugura o la ni o de ye ka yan mawulidu wajulu kɛ ani a wulafɛ dugawu o dugujɛ Ala sɔnna olu ɲuman kɛra Bata dugu kɔnɔ i n'a fɔ o yera cogoya min na alhamdulillah a kɛra kɔrɔta kɔnɔ a kɛra wasa kɔnɔ depuis an donna Guinée équatoriale ani faso denw bɛ ɲɔgɔn fɛ ani jamana ɲɛmɔgɔw fana ka yamaruw bɛ ɲɔgɔn fɛ wa b'o cogo la an nana yan ni o ye Malabo kɔfɛ ka se Bata yan a cogoya kelen don i n'a fɔ o tɛmɛna tɛmɛ cogoya minnu na mais bɛɛ de wulila an bɛ sigi min kɛ k'a fɔ an ka se ka mawulidu ɲɛnamaya bɛɛ Bataka bɛɛ faso denw na wa b'o cogo kelen na ni jamana wɛrɛ mɔgɔw Burkina Côte d'Ivoire ani ka fara Sénégal Mauritanie i b'a ye bɛɛ de ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kan ka na ko in bonya a kɛra fɛnba ye diinɛ tɔgɔ la nin jamana in kɔnɔ yan o kɔfɛ dugawu de sɔrɔla ka tugu a la ni o de ye mawulidu wulafɛ wajuli ye ka dugawu kɛ k'a kuncɛ an b'a ɲini Ala fɛ dugawu minnu kɛra la Ala k'a minɛ an kelen kelen ma Ala k'a minɛ an n'an ka du ma k'a minɛ ani an ka jamana bɛɛ lajɛlen ma o kɔfɛ Ala sɔnna ani musow ka sigi kɛra Ala sɔnna an ye sigi caman kɛ yan ani tɔndenw ani tɔn kanubagaw minnu wulila ka se an ma yan foliw la ka kelenya yira an na o caman ani dugawu ɲininaw u sera yan Ala ni ce k'a ɲini Ala fɛ nin ta in kɔnɔ dugawu minnu kɛra Ala ka o minɛ an bɛɛ ma o la an bɔra yen de sisan k'an kunda Anyizo kan an jɔra Anyizo de ka dakuruya fila laseli kɛ u ka misiri kɔnɔ Anyizo dugu kɔnɔna la o y'a sɔrɔ an bɛ ka taa Mongomo
ala sɔnna a izokaw bɔra k'an kunbɛn jamiyatu ansar islami nin jamana in kɔnɔ o kɔrɔ an sera u ka dugu 4 de la ansaru bi yɔrɔ min nga oni an ma se ansaru bi yɔrɔ min a dugu bɛɛ la mais an sera dugu 4 bɔɲɔgɔnko la ni o ye an y'a daminɛ capitale la Malabo ka se Bata ka sɔrɔ ka bɔ yen ka taa ansaru sɔrɔ Agnyezo ani Kanoyon u y'an kunbɛn misiri kɔnɔ dakuruɲa 2 min n'o kan ka lase o fana lasera o la an ka sɔrɔ ka bɔ yen ka taa kuncɛ Mongomo ala sɔnna o fana dakuruɲa 2 min kan ka lase an ka ansaru bɔra ka kunbɛli kɛ alhamdulillah bonya kɔnɔ karama kɔnɔ ni dugu ninnu bɛɛ la wa ala sɔnna an jɔra dugu in fɛn o fɛn kɔnɔ ka laseli kɛ hali n'a kɛra dakuruɲa 2 laseli ye cɛw sɔrɔla ye musow sɔrɔla ye minnu nana u yɛrɛ feere ala ma ni bai'a layidu 6 a minɛli ye o la ala ni ce ka ɲini ala fɛ minnu y'a minɛ ala ka dafa an ni u bolo ala ka n'u laban kan o la an b'a fɔ taama in ni wuliko min ni an nana Bata ani a mara ani dugu minnu bɔra k'o fɔ ni an jɔr'o la a bɛɛ kɛra wasa kɔnɔ a bɛɛ kɛra kɔrɔta kɔnɔ ka ɲini ala fɛ ko san camanw bɛ ala bolo ka o yira an na hɛrɛ la k'an ɲɛw da ɲɔgɔn kan hɛrɛ la ani baden na inshallah o la o de tun ye dakuruɲa 2 min ni o sɔrɔla an bolo nin taama in na kɛrɛnkɛrɛnnenya na ka bɔ Malabo ka na Bata ani a maraw kɔnɔ inshallah an bɛ surunya kuma la u b'an sɛnsɛn k'an kunda diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw kan karamɔgɔ Musa Fɔnba ale bɛ a walawala anw ye. Janvier kalo tile 30 Guinée Bissau fanga sinamatɔ ɲɛma Domingo Simoes Pereira labilara ka bɔ kaso la. Politiki binaku dankɔrɔba don a kɛlen kɔfɛ ka kalo 2 kɛ a minɛbaaw bolo n'o ye surasi fanga ye. Kabini Novembre kalo tile 26 ni surasiw y'a jira k'a fɔ u ye fanga ta Guinée Bissau nin fanga ɲinindɔn in min ye yɛrɛma hɔrɔnya tu tigɛ Guinée Bissau ye a ɲɛma minɛnen kun don nka bibi in na bɔ kɛra n'a ye kaso la k'a sɛnsɛn ka taa bila fɔ a ka denbaya la Faba Bissau dafɛla la. Domingo Simoes Pereira PAIGC fanga ɲinindɔn ɲɛma minisiri ɲɛma kɔrɔ fɛnɛ don a bilali a bɛ nɔba bɔ ka sabu kɛ Senegali jamana o min kɛmɛ soronnani donba ye CEDEAO tɔgɔ la Guinée Bissau man ka dali la politiki binaku kan o surasiya ministre général Birama Diop yɛrɛ kun bɛ a labilali kɛnɛ ka o dara ka fana ka taa bila fɔ a ka denbaya la Senegal ma ɲɛmaw bolo nin bɛ kɛ sababu ye ka dɔbɔ fɔɲɔgɔnkɔ la politiki binaku ka fangasinamatɔnw ni surasiw cɛ fanga na kabini Novembre kalo la san 2024 Domingo Simoes Pereira ni Umaru Sisoko Ambalo jamana ɲɛmakɔrɔ ka mankan kun bira ka daminɛ bawo jamana kuntigisigi ka lata min kan ka kɛ san 2025 Umaru Sisoko Ambalo ka fanga kun ye ni minisiri ɲɛmakɔrɔ fangasinamatɔ ɲɛma Domingo Simoes Pereira senbɔ kalata la k'a fɔ k'a ma taa ni jamana ɲɛmaya ɲinini laɲini gafew ye kuma fɔlen kɔnɔ Domingo Simoes Pereira n'a ma ɲɛ k'a tɛ se ka sen don jamana kuntigisigi kalata la bilen a ye danaya da fangasinamatɔw ka cɛbɔ kan jɛngɛra ni min ka jamana ɲɛmaya ɲinini laɲini gafe ye n'o ye Fernando Dias ye kuma min na ni kalata kɛra fangasinamatɔ ɲɛma Fernando Dias ni jamana ɲɛma Umaru Sisoko Ambalo cɛ mo bɛ taa bala min na jamana ɲɛma sina ka wele bila ka ɲɛsin diɲɛseleke ni jabaraninsobaw ma o kɛ ka fanga bina surasiw fɛ a yɛrɛ bilama ye Guinée Bissau bila ka fanga to surasiw bolo nka fangasinamatɔ cɛbɔ n'o ye Fernando Dias ye o y'a jira k'a fɔ a ma jɛ ni nin namara in ye bawo ale bolo namara de don surasiw kɔni y'a jira k'a fɔ n'i y'a ye olu ye fanga ta ko yanni jaabi kun ka bɔ kalata labɛnni jɛkulu fɛ ko jamana ɲɛmakɔrɔ Umaru Sisoko Ambalo kun bɛ k'a jira k'a ye sebaya ta fangasinamatɔ cɛbɔ Fernando Dias fɛnɛ kun bɛ k'a jira k'a fɔ a ye sebaya ta ko kuma na ko joli de kun bɛna bɔn Guinée Bissau jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ k'o de y'a to olu ye fanga ta nka fangasinamatɔ cɛbɔ Fernando Dias ko surasiw ka nin kuma tɛ se ka don yɔrɔ sɔrɔ a hakili fɛ a yɛrɛ bilama kɛmɛ ka bisimila minɛ Nigeria lasigidenso de kɔnɔ Faba la Bissau a kɛmɛ k'i yɛrɛ kalifa olu la. Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ye a jira k'a fɔ donji da kelen a se ma deli ka se Ameriki jamana waritigiba min su yera kaso la a jɛɲɔgɔnkɔrɔ ka gun kan gun min gun labɛn gun bɛ a fɛ ka kɛ nbɛnja kɛyɔrɔ ye Jeffrey Epstein ale min ni Ameriki kiri y'a jira k'a fɔ a yera tulonkɛla dinda ninnu fɛ dinda ni musomanninw minnu fɛnɛ sisa cayalen ye san 14 ye Ameriki jamana ɲɛma
apmeka jabaranizo kuma kela dole ka kuma jabi bololoka Sud-Afrique jamana demi ni tokotigi badu jabaranizo ko nasira fe ale de ito nyari la bola aka jemuka kono jabaranizo ka ko ko mobe ka baga shumo ke no ye Jeffrey Epstein ni non de ko Amerique jamana nyama Donald Trump ani Amerique jamana nyama ko Bill Clinton ko ni mbese yira Jeffrey Epstein ni nga gunka akungengume ka gumi za ka sebe koro labe mbendi yakamo korofo imabe Donald Trump mo aye animateri njabi no ye Trevor Noah ye Afrique du Sud jamana ding akonte jamana nyama koro Bill Clinton daddo ndise ka puma otokola ngane se madeli ka shu Jeffrey Epstein nga gunga gumi na kungengume ka labe mbendi yakamo ani dinda nunje wa animateur Trevor Noah na make ekani manye madeli ka mema shida hali kuna foni dilaw minu me Ameriki jamana kono nu take mengalo matige ka dane Donald Trump la ni nyona ngalo madeli ka me ushida ka nyeshimo konga isigi na ye ka fo ana nyonzoro bogo jenene kani ni manye bawo ngala pasaba no ye avocat ye no chi imoki wele bogo jenene ka ne se yira yoromina gunka Jeffrey Epstein nga gunka ino jirana nyona animateur ni hali dawla tila saratila lala to daji bon de baba kibine to cianjugo nyini ama wala doni ka fo Jeffrey Epstein New York Amerique duguba o lakana tigilama ye amine en 2019 juillet kalot le woro ka fo ka damine en 2002 ka tase en 2005 mo akata ka bana sumi me Manhattan Amerique duguba yoye kwani dinanu ngume tlongelayi minu shisa cha yale ye sandani naninye ajenyo na terula politiki bina ku nyema chama ngumbe Ameriki jamana taw ani nya jamana wore taw ani fare ko nyana je tokotigi baw ne seko ni dongo tokotigi baw nimbe kumbita ka nya je ula mamena na minena ka bina kiri juillet kalula 2019 kalokele o kofe uti kalula ashubala la ka ye kaso kono aya ere fa de wa maude duna ka fa jango uto hanana ye akakukulongele unani kiri kera kefenye sawa nyiningali tomi ba yinde nga jenyonze ba ukonena Bill Clinton America jamana nyama koro mi yere ka fangasa America jamana kuna ni mbutigido ya jira ka fo ayetulonga dajira ela na muso Hillary Clinton nyi o mi vene kungengume ki kama fanga no fe ni Donald Trump yo bi akamanda folo o Bill Clinton okunye Jeffrey Epstein jenyonze be bai wa Amerika jamana nyama Donald Trump fene kunya jenyo mbai Eresila jamana nyamau ni kalata kera kefenye Ukraine jamana kono unason ajabi ulawa unason de Eresila ka ufe mamini Vladimir Putin ngumi nyo vale fangana ni Vladimir Putin ngungera jamana nyama ye kuma sorale ministri nyama ye na le kera jamana nyama ye Vladimir Putin meka ka ministri nyama ye Dmitry Medvedev ale ye jabili ke Eresila kuna foni disra tas ani Nazara la kuna foni disra Reuters olu de farala nyonga ka nyiningali tengo ala aya yira ka fo Ukraine jamana kalata mana ke kefenye Eresila jamana ka ye ka fo kalata nyumando ajena na ye obi soro kalata la benjugo de feke kuma kana nyine ka fo kalata o kalata kera Ukraine jamana kono Eresila jamana ya kalata bela jele jabi la kodo ka damine Ukraine jamana nyama koro Piotr Poroshenko ka sigilila kana sebi yuguru mime Ukraine jamana kuna Dmitry Medvedev ka fola no ye Volodymyr Zelensky Eresila jamana nimbe ka sigilila kodo abarata mara mimi wele ko Donbass no kungengume ka jira ka fo aba fe ka fara Eresila ka ni kalata la beni ye furuba kalata referendumu ko Ukraine vanga ukume ko lu kalata ubali ukake Donbass mara la onata be Eresila jamana ye a jamana nyama be ka sigilila kodo ngabi oni kunu ndekelenye bawo kele de be sina be Eresila ni Ukraine nje okuma na kalata mana ke la benvenye Ukraine jamana kono Eresila jamana ka so kalata jabila na kana so o sirile do ala benjugo de la Dmitry Medvedev nyine ngale yalla dugugolo ko kuma min venefle ni nye sina sigi ka fo kono ani Ukraine nje ya glanda ye munye oro aya yara ka fo anya ka mise ka sabuke Eresila jamana ye dugugolo mino mine kele kono Ukraine jamana la olu sigi ndote Ukraine jamana mobli Ukraine jamana feneta fe ka je no olu mine liye ala ko tiendo sigi ka fo no ya bado be ka jira ka fo dugugolo ko dafa ko ni ya gwele ya sigi keme sarala bi kono doni duru wali kele bi kono no nyona seme ka nyana bo ala ko ngale ta ye oye chokola anya ka mise
kabini san 2024 me kalo tile muga Ukraine jamana nyama Volodymyr Zelensky ka fanga bana amase ka kalata wore labe aya ira ka fo sharia se minda me jamana kono ko loi martial ka fo jamana be kele blene na kalata te labe ko debe kalata balika ke sharia nyekoro nga irisila jamana bulo bi mate Ukraine jamana kuna ka sabuke ninga puma dafara jamana nyema yala Turki, Misra jamana Egypte ni Qatar be wulika jola cogo bela jelela ubise ka sigi ka fo nudo Ameriki jamana ni Iran jamana che cogo mi wa bebe na Donald Trump ka chide ngerengere ne manga bani no ye Steve Witkoff ye Turki jamana nyama ni Misra jamana Egypte ni Qatar ma nyama be ka laje ka kuma nyonya do ni Iran jamana ma nyama uche ni nyamana saba nyama ye ajira ka fo alabe ta cogo kanyi ube ku seko ke kora fo mena ka bo action si kuna fo ni diso de la ko la jodo ka ngake ni ndoka ku ingono Irani Ameriki jamana kunga aksiosi ka fola Ameriki jamana ma nyama ofene nyini ngale aksiosi kuna fani dila ofe ulu fene yokora fo semendia Donald Trump Ameriki jamana nyama Turki ma nyama ni Misra jamana Egypte ni Qatar ma nyama ye ajira ka fo sigi ka fo nu doni ani Iran jamana chete amotoro kui Janvier kalot lemwa ani woro Donald Trump kunye ajira ka fo akembe ka kwaji kana fa dew kata Iran yamba fe Iran jamana kamo kunga madala ni tabna bla furuba mugula ni Iran jamana che Iran jamana na segi ako kategano blake benganzebena ani Amerika jamana che akamugo wudla dabla likuro kwa kana nyine ka bo juin kalula ayaka mugo wudla yoro do bunde ani bani Israel che klepma kunga koni nze koni akwabi Iran jamana bunde kabe juya ni juin kalu temene tai kunga tafe sika ke umo ukmana abisika bali chugo Iran jamana fe ako wulika jodamine kasigi ka ofu kukura malikono ani maliko ka bawni beke sababu ka dansigi biba ngona kuna fono sura ansera ka min franyo nga bentume kuna fono disu nyama ya sofe ka fola serebere oni fatmata ya kanade be nyon sura ya lama fola ka be ani basigina mali jamana kono fo ka se jefa ngana bla jenema aka me jen wati wore